Noël ale do ni nisɔndiya don do chrétiens olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ églisew kɔnɔna la seli ni duwawu don na don do ni a nafa ka bon kosɛbɛ chrétien diinɛ kɔnɔna la. San o san nisɔndiya la diinɛ chrétiens bɛ Noël seli kɛ donc Noël seli bɛ Ala ka kanuyaba de jira adamadenw na ko Ala ye diinɛ kanu fo a sɔnna k'a den Yesu ci diinɛ na ko Ala y'a a den ci diinɛ na a den ka kɛ an dɔ ye a den ka kɛ mɔgɔ ye wasa ka an fana ni dɔn ale ka Alaya la ka ni dɔn a ka hɛrɛ la ka a ka hɛrɛ ani a ka nɛɛma a n'a ni ko di adamadenw ma Yesu taabolo fɛ. Don do ni u kan ka sewa n'a ye kosɛbɛ. Bon bi kɔni bi ye nisɔndiya dɔ de ye an bolo Yesu wolo dɔ de ye bi o ye nisɔndiyaba de hali ni den wolola famille kɔnɔ nisɔndiyaba tɛ ya donc c'est la même chose aujourd'hui donc an nisɔndiyalenba de don an sewalen don bi. Noël ye nisɔndiya don de ye k'a ye k'a fɔ ko an kisiba matigi Yesu bange don de don o la an muso bɛ ɲagali ka nisɔndiya kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ ko an kisiba ale tɛmɛna muso de fɛ ka na dugukolo kan donc an bɛ ɲagali matigi la ka matigi fo k'a barikada bi don ye nisɔndiya don de ani an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn. Gɛlɛya na ta o ta u y'a kanu nin don in ka Ala ɲɛnamaya. Gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ ɲina bɛɛ b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ yen n'ako la finiw tous les dépenses là tout est cher la vie est devenue très chère mais avec tout ça on a fait de notre mieux pour au moins se joindre les deux bouts pour la fête parce que c'est nécessaire c'est important pour nous la fête là donc a mana kɛ cogo an bɛ an y'a bɔ pour que ka musaka kɛ pour que ka fête kɛ a ma ne bɛ yɛrɛ parler ya. Diinɛ wɛrɛ maaw olu tun bɛ kɛnɛ kan ka na nin don in ɲɛnamaya u n'u baden chrétiens ni ɲɔgɔn cɛ. Silamɛ ni chrétien an bɛɛ ye adamaden de ye an bɛɛ de ye maliyɛn ye fɔlɔ donc n'i nana yan nɔ o tɛ se k'a to k'a fɔ k'i bɛ kɛ chrétien ye ou bien n'olu fana taara anw ka wajilu la o tɛ se k'a to k'u bɛ kɛ silamɛ ye mais a bɛ bɛn ni keleɲɔgɔnya ni baaraɲɔgɔnya a b'o de sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ. Ni musow sɔnna k'u bolo di ɲɔgɔn ma mun ye bɛn ni basigi ko o bɛna jamana kɔnɔna la. An musolakaw de sɛgɛnnen don kosɛbɛ parce que ni gɛlɛya bɛ jamana na musow de sɛgɛnnen don an ni denw de sɛgɛnnen don donc an bɛ yɔrɔ min ne kɔni bɛ min fɔ vraiment hɛrɛ ka kɛ Mali la bɛn ka kɛ nɔgɔya ka kɛ. N bɛ min fɔ jamana in ko la musow ta fan fɛ tiɲɛ na an ka kanuya jira ɲɔgɔn na an bolo di ɲɔgɔn ma ani ka jamana in jɔ ni kelenya bɛ yen sikasi t'a la jamana bɛ jɔ. Duwawu don o kɛra jamana in ye. Ala ka Mali basigi ka Mali bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ ani ka Ala deli Ala ka se an balimaw minnu bɛ dusukun tiɲɛni bɛ ni gɛlɛya bɛ n'u bɛ kari ka ni ɲɔgɔnna kɛlɛw kɛ Ala ka se ka dusuma di u ma ka dusu yɛlɛma di u ma ka dɔn Ala tɛ tilenbali ye Ala b'a fɛ adamadenw bɛɛ ka to hɛrɛ la ani ka ale deli ka ale bato.